Kunnafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen dante foli min na ayiwa ni aw ka jamukan sigilen tuguni aw ka musoya jamukan aw bɛ min sɔrɔ aw ka teleso mandi sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o ye Mali kunnafoni TV.net ok bi an bɛ yɔrɔ min an wulila an sera belebele dɔ ma tuguni n'i ko belebele tɛ stade ye belebele tɛ dɔwɛrɛ n'a fɔra belebele mɔgɔ min sera ka wuli ka dɔ k'a yɛrɛ ka cɛsiri ka mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la o de ye belebele an sera min ma bi ne sina kuma jan n bɛ kuma di a yɛrɛ ma d'abord sani kuma yɛrɛ ka taa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko caman na donc n bɛ kuma di a yɛrɛ ma a bɛ n'a yɛrɛ expliquer aw ɲɛna k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ aw ɲɛna an n'a bɛna masala kuma tɔ kɔnɔna la. Madame bonjour. Bonjour. Somɔgɔw. Taraste. Yɛrɛ ni sɔngɔli dɛ. O y'an ka baara tagabolo ye. Ok d'accord sisan i b'i tɔgɔ i jamu i b'o fɔ an lajɛbagaw ɲɛna fɔlɔ sanni an ka masala. Ne tɔgɔ ye Bintu Jara. Ne ka baara ye kungilanni. Ok d'accord voilà i n'a fɔ a y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na a y'a tɔgɔ fɔ an ɲɛna donc an n'a bɛna sigi ka wagatinin kunkurunin kɛ an n'a bɛ masala kumatɔ kɔnɔna la tanti i bɛ segin k'i tɔgɔ fɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Ne tɔgɔ Bintu Jara. D'accord Bintu Jara. Tanti Bintu tout d'abord e yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye musoya ye. Bon ne kɔni hakilina na musoya ye cɛsiri de ani baara donc ko musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Muso kɔni kɛra cogo cogo la i kan ka dɔ k'i yɛrɛ ye a ka fisa ni sokɔnɔ sigi ye. Kosɛbɛ tanti min fɔ sisan nɔ nafaba de bɛ kuma in na musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ muso i sera ka bolo yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la wuli i k'i cɛsiri i ka dɔ kɛ yen nɔ min bɛ se ka nafa ladon i kun tanti an nana se i ka yɔrɔ la an ɲɛ b'a la e bɛ ka min kɛ sa e bɛ se k'i da don i ka baara in na k'a dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon ne ka salon baara in komi mɔgɔw b'a fɔ cogoya min na bɛɛ n'i dakan de don sinon ne yɛrɛ ye droit de kɛ mais après ça après mes études n taara sigi Dakar donc n sigilen yen nɔ école de coiffure kun bɛ yen bon n y'a fɔ n ko sɔnni n ka to sokɔnɔ ten tɔ n bɛ inscrit o la donc n ye inscrit o la ka 3 ans kɛ o la donc après n ye stage ni fɛnw kɛ après 2017 n nana Bamako n y'a lajɛ n jɔ n bɛ salon dayɛlɛ parce que salon baara filɛ ne yɛrɛ de y'a kanu parce que dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ a kɛ depuis u fitinin mais ne ye n ta daminɛ ni école de ye fɔlɔ après n tilala école la 2017 n nana ka na yan dayɛlɛ a kɔni diyara ne ye donc ne y'a kɛ n ka métier droit ko in an y'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ. Ok o bilala kɛrɛfɛ mais halisa a ma tiɲɛ. D'accord a daminɛli ni bi cɛ e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ parce que baro ni fɛn ninnu investissement ma nɔgɔn a daminɛli ni bi cɛ e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna la. Baara o baara gɛlɛya b'a la mais ko bamananw ka kuma don n tɛ fara ko la u bɛ nɔbɔ ko la sinon a daminɛ gɛlɛyara n bolo kosɛbɛ sani mɔgɔw ka salon lakodɔn n yɛrɛ de tun bɛ wari bɔ n yɛrɛ kun ka magasin sara n yɛrɛ de tun bɛ baarakɛlaw sara mais bi alhamdulilayi komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na yɔrɔ tɛ jɔ sisan tuguni sinon a daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ n bolo. D'accord ko gɛlɛya bɛ ko o ko la gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye e ye nafa jumɛn de sɔrɔ baara in na. Bon ne ye nafa caman sɔrɔ salon baara la parce que hali k'a dan n lakodɔnnen don et puis n bɛ n profiter o fɛ ka n ka client bɛɛ lajɛlen fo pour que a kɛra sababu yɛrɛ n ka client yɛrɛ ye fɛn dɔ sigi u ye groupe dɔ sigi k'a fɔ Bintu an bɛɛ bɛ na i ka salon na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ i bɛ an bɛ tulon ni yɛlɛ ni fɛngɛw kɛ donc an ka groupe sigi an ka kɛ la joie n bɛ la joie muso bɛɛ lajɛlen fo ko u ka barika kanu na donc u y'o groupe sigi ne Bintu yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ baro kɛ donc chaque fin du mois u bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ donc hali k'a da o yɛrɛ dɔrɔn ma o fana ye belebeleba de ye a la bon stagiaires fana bɛ n bolo denmisɛnnin camanba de bɛ n bolo minnu bɛ stage kɛ yan nɔ n fana ye min sɔrɔ dɔnniya la
donc bo o partager ni olu ni ɲɔgɔn cɛ donc o fana bɛ kɛ sababu ye parce que ala ma bɛɛ da biro kɔnɔ baara kama donc o bɛ kɛ sababu ye olu fana don min tɛ bi o fana b'u bolo yɛlɛma u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye fana donc ne kɔni bolo o fana ye nafa dɔ ye kɔni o ye nafa belebele yɛrɛ de ye halisa ala ka sababu ɲuman kɛ donc stagiaires b'i bolo olu bɛ stage kama mais est-ce que e bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka formation kɛ hali n'a sɔrɔ i b'a kɛ wari la kalo parce que ne ma fili 1 mois de formation ye e bɛ formation kɛ denmisɛnninw kun bon formation kɔni ne ma o daminɛ fɔlɔ a bɛ n ka projet la hakilina kɔni don mais ma formation daminɛ fɔlɔ ma daminɛ fɔlɔ ni ala ye wagati dɔ yira n na n b'a fɛ ka o fana kɛ ok comme i yɛrɛ da sera projet ma i ye kelen fɔ projet jumɛn de bɛ tanti Bintu yɛrɛ hakili la k'a kɛ dans l'avenir min yɛrɛ ka di ne ye o ye ka école de coiffure de dayɛlɛ Bamakɔ et puis a ka kɛ diplôme reconnu ye fana diplôme bɛ se ka taa jamana fan 14 bɛɛ la i b'a fɔ ne bɔra ni n ka diplôme ye Sénégal cogo min na ka na n'a ye Mali la donc Mali fana diplôme a bɛ se ka représenter yɔrɔ bɛɛ la dans l'avenir kɔni a ka di ne ye ka école de coiffure de kɛ o de ka di ne ye. D'accord halisa ala ka rêve bɛɛ lajɛlen réaliser sisan nɔ tanti Bintu baara jumɛn ni baara sugu jumɛn de bɛ kɛ e ka salon na yan nɔ. An kɔni an bɛ manicure pédicure kɛ an bɛ kun dilan an bɛ kɔɲɔmusow maquiller an bɛ mɔgɔ wɛrɛw maquiller et puis an bɛ déplacement fana kɛ donc fɛn caman b'a la an bɛ fɛn caman kɔni kɛ salon in na fɛn fɛn kɔni ye musoya labɛnni kɔni ye an b'o kɛ. D'accord a filɛ ne ka fɔ a ka kuma laban na cogoya min na fɛn fɛn ye musoya labɛnni ye tanti Bintu ka salon dayɛlɛlen don musow de kama ko musow kana to kɔ muso bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ani ka labɛn fara i boloda la donc musow mago bɛ fɛn fɛn la labɛn kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ tanti Bintu fɛ yan nɔ. Ok d'accord tanti Bintu o kuma ninnu bɛɛ faamuna mais i n'a fɔ e yɛrɛ y'i cɛsiri cogoya min na i ye kalan dɔ de kɛ fɔlɔ après kana se salon baara fɛnɛ ma tuguni ladilikan jumɛn de b'e bolo ka se an muso denmisɛnninw ma bi. Ladilikan bɛ ne bolo ka se muso denmisɛnninw ma musoya tɛ ko i taara cɛlasigi la dɔrɔn k'i sera so k'i bɛ tobili kɛ k'i occuper denmisɛnninw na o ye baara dɔ ye mais i kan ka baara wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ tuguni parce que an bɛ don min na i ko min bi diɲɛlatigɛ évoluer len don cogoya min na cɛ ni muso bɛɛ de kan ka dɔ kɛ pour que a bɛ se ka foyer maintenir cogo min na parce que wagati man kan mɔgɔ ma a man kan cɛ ma cogo min a man kan muso ma ten donc n'aw bɛ jɛ ka ɲɔgɔn soutenir ne kɔni fɛ o de ka ɲi nɔ ni sokɔnɔsigi gansan ye. D'accord a tulo b'a la tanti Bintu ka nin conseil ninnu bɛ cogoya min na vraiment a ka fisa an muso denmisɛnninw ma bi muso kana to sigilen min ye kalan kɛ min ma kalan kɛ bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ dɔ kɛ de bɛ mɔgɔ nafa. et puis n bɛna yɔrɔnin dɔ fɛnɛ fara a kan muso dɔw bɛ yen nɔ n'u ye étude min kɛ u b'a fɔ ko en tant que u m'o baara sɔrɔ ko u bɛ to sokɔnɔsigi la ko f'u ka o baara de kɛ donc baara kelen filɛ a tɛ mɔgɔ bɔ bi in na n'i ma dɔ ɲɛ sɔrɔ i bɛ dɔ wɛrɛ ɲɛɲini donc ni i ye kalan min kɛ ni o sababu mana fɔlɔ ou bien n'i ma contrat sɔrɔ fɔlɔ sani i ka to ten tɔ i bɛ se baaramisɛnnin min na muso i kan ka o fɛnɛ i ka activité changer dɔɔni quoi parce que mɔgɔ caman bɛ kalan dɔ kɛ mais a baara sɔrɔli a ma nɔgɔn quoi étude ni baarako tɛ kelen ye. Ok d'accord sisan tanti Bintu seli ɲɛkɔrɔla in baara bɛ cogo di aw fɛ marché bɛ cogo di. A seli ɲɛkɔrɔla in kɔni na komi seli ma gun fɔlɔ an ka kun dilan filɛ nin ye ni seli tɔ ye tile 3 ye o de la mɔgɔw bɛ na mais mɔgɔw kɔni bɛ ka na dɔɔni dɔɔni komi a yɛrɛ ma gun fɔlɔ o de b'a kɛ. D'accord halisa ala ka garisɛgɛ foni ala ka yɔrɔ yiriwa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sisan nɔ folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma ani samɛ foli jumɛn b'i bolo ka lase an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. Ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo seli ɲɛkɔrɔla in na filɛlikɛlaw ko ala ka san caman yira an na ala kan ka seliw caya ala ka bɛɛ lajɛlen haminanko nɔgɔya cɛsiri ko ɲuman ala ka di muso bɛɛ lajɛlen ma ala ka dɔn ɲini dusu don muso bɛɛ lajɛlen na ko sigiso in tɛ laban. kosɛbɛ ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ sisan yan'an ka wuli tanti Bintu ka salon bɛ quartier min na ani a bɛ sɔrɔ numéro min na ni mɔgɔ mago b'i la baarasen hali mari dɔ bɛ se ka na n'a ka mari ye ou bien a tigi yɛrɛ kama i bɛ numéro di i bɛ lasɔrɔ numéro min na n'i b'i ka yɔrɔ lieu di mɔgɔw ma.
ne ka numéro est 65 15 78 43. Ni ne wele euro bene soro la a numéro be WhatsApp fana kan tuguni mɔgɔ min mago bɛ photo la ou bien maquillage la ou bien kunkolo modèle photo la ni wele WhatsApp kan dɔrɔn b'a a bɛɛ ci ma. Donc ne bɛ Titibugu de la. Ni tɛmɛna Titibugu tournant na goudron da yɛrɛ la yani bɛ se Amadiya misiri yɛrɛ ma. Ne ka yɔrɔ bɛ o de Titibugu la. A yɔrɔ man gɛlɛn hali dɔɔni ni ye n wele dɔrɔn n bɛ explication d'a tigi ma a bɛ na direct. D'accord, tanti Bintu y'a ka yɔrɔ lieu di Titibugu ni tɛmɛna Bɔgɔsɔnbugu la ka na ɲɛfɛ Titibugu bɛ yen nɔ de. Voilà, numéro fɛnɛ di numéro bɛ affiché émission dugumana na aw bɛɛ bɛ na o constater. Voilà, tanti Bintu ni émission selen a kuncɛma yɔrɔ ma. I ye an accueilli a diyara an ye halisa Ala ka baara yɔrɔ yiriwa Ala k'aw bɛɛ lajɛlen bolo mɛn a la. Amina, Mali kunnafoni mɔgɔw n b'aw bɛɛ fo k'aw barikada Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Aw bɛ cɛsiri min na halisa Ala ka dɔ fara a kan Ala k'a tɔ nɔgɔya aw ye parce que aw bɛ anw fana bɔ dibi de la. Donc a diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. An b'aw fana fo k'aw barikada parce que aw fana ka cɛsiri de b'a to anw fana bɛ lakodɔn. An b'aw Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Sisan ni ye ani tanti Bintu ka baara ɲɔgɔn dɔ de ye an bɛna kuma tɛŋu a yɛrɛ fɛnɛ na a bɛ dɔ ɲɛfɔ an ye u ka baara kɛcogo kan. Ne balimamuso i ni tile. Nse tile. Somɔgɔw. Ala t'u la. I ɲɛ gannen don dɛ. Dɔɔni. Ok, i b'i tɔgɔ ani jamu i b'o fɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Ne ye Orokiya Konare. D'accord, Orokiya Konare. E bɛ mun baara de kɛ ani e ni tanti Bintu cɛla ani aw baara ɲɔgɔn tɔw cɛla bɛ cogo di? Tiɲɛ yɛrɛ la Bintu ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Ne ye kungilanna de ye ani maquillage. An ka baara ɲɔgɔnya la bɛn ni sabati de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord, o faamuna. San e bɛ ka baara min kɛ nin tɔgɔ? Nin ye Nasi de. Ok, o faamuna. Halisa Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Voilà, sisan mais nin ye client de ye. An bɛna kuma tɛŋu a yɛrɛ fɛnɛ na ka a lajɛ min b'a yɛrɛ fɛ ka fɔ. Ma chérie, ça va? Ça va. E tɔgɔ ni jamu? Aïssata Doumbia. Ok, Aïcha Jolie. Kun mɛ de lase tanti Bintu ka salon na yan nɔ parce que an ɲɛ b'a la fasi min bɛ ka bɔ e kunna tan. Ne ye n terimuso dɔ de kunkolo ye donc a ko k'a nana a kunkolo dilan yan nɔ donc a ɲɛna trop. D'accord, donc e terimuso e y'o de kunkolo ye o diyara e ye o de fɛnɛ ye e yɛrɛ lase yan inchallah e tɛ nimisa parce que e ta in bɛ ka ɲɛ cogoya min na. Ok, n bɛna kuma tɛŋu a ka denmisɛnnin dɔw fɛnɛ na o fɛnɛ bɛna masala dɔɔni. Ma chérie, ça va? Oui, ça va. E tɔgɔ ni jamu? Kaja Traoré. Ne b'a ye. Assetou Diarra. Koniba Kulubali. Mariam Kulubali. Voilà, toutes ces belles filles. Ah, u n'u kunkolo. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara min kɛ nin tɔgɔ? Bon, an bɛ ka Arasa de kɛ. Arasa, nin kɔfɛ aw bɛ jumɛn wɛrɛ kɛ? An bɛ fɛn caman kɛ yɛrɛ. An bɛ sirili kɛ, an bɛ nati kɛ, a caman caman wa. I kɔni mana na ni fɛn o fɛn kan ka kɛ an b'a k'i kun na. Ok, d'accord. Aw cɛla bɛ cogo di baara la ani aw ni tanti Bintu yɛrɛ? An kɔni bɛ an b'an ka baara kɛ an fɛrɛ ma an bɛɛ ka di quoi. Kɛlɛ t'an cɛ foyi foyi. A y'an minɛ an ka a den yɛrɛ de. Dɔw y'a dɔgɔnin ye, dɔw y'a den ye. A m'a yɛrɛ wusaya ma a ka fɛn bɛɛ an b'an ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni yɛrɛ an n'a ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ hali t'a dɔn ko patron don. Ok, d'accord. Vraiment o bɛ ye aw baara cogo la yɛrɛ de halisa Ala k'aw bolo mɛn a la. Ala k'aw kan bɛn hali bi. Aw cɛ ka ɲi cogoya min na. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye tanti Bintu ka client fidèle dɔw de nalen ye. Ale nana n'a ka denmisɛnninw ye. Denmisɛnninw bɔtɔla yɛrɛ de filɛ ni école la ka n'u kun dilan tanti Bintu fɛ foyi tɛ nin se mɔgɔ ma baara ɲuman de bɛ nin bɛ se mɔgɔ ma. N bɛ kuma di bamuso yɛrɛ ma a bɛ na dɔɔni f'an ye. Ne ba i b'i tɔgɔ i jamu i b'o fɔ an lajɛbaga min ɲɛna kun jumɛn b'i lase salon in na i b'o fɔ an ɲɛna. Ne ye Madame Sisoko Nema Dameli. Bon, Bintu ka salon tiɲɛ yɛrɛ la ni nana yan nɔ bonya bɛ yen. U bɛ se kun dilan na u bɛ mɔgɔ accueillir ka ɲɛ. Ne ni a bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna quoi. Awɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ se baara la. Ne ka denmisɛnninw kun bɛ dilan ne yɛrɛ ta bɛ dilan. Bon n bɛ perruque ɲumanw fɛnɛ san yan nɔ. Awɔ. Ok, kuma ɲɛna yɛrɛ de halisa Ala k'aw kan bɛn. Ok, Mali Kunnafoni TV kanubagaw voilà nin tun y'an ye Titibugu la tanti Bintu ka salon na.
I n'a fɔ aw y'a ye togoya min na fɛn caman bɛ salon in na baara caman bɛ kɛ salon in kɔnɔ Tani Bintu yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ de bɛ k'ale ka salon kɔnɔ aw bɛɛ ka boli joona aw kana salon in sɛgɛrɛ